sunga yɛrɛ latanga karolo de nga kuma fɔ wolo sun ne ya nu fudula mais an tɛ sun fudula mɔgɔ sela ma le parce que dia sun ye ya rajaba sun rafalu nu kalu sun o dia sun ye mais sunkaro o ye dia goya le de parce que an ka silamɛya barema lolu kɔnɔ ko dɔ le ni ma sun ina la bila ɲɔgɔn na fo a y'a tigɛ jankoro do i la i tɛ se ka sun don jankoro do i la i tɛ se ka sun don ala jafali ma mais dɔ bɛ yen o la jankoro ala mude suma parce que a tɛ se sun na ni jankoro bilano jankaro le aro natɔ sumala le jankoro nin b'a tɛmɛ ire sunkulu sira ala kɛra karo kelen ɲɔgɔn de fo y'a sira a ko tala ni ɲa wale ma mais diabète ye min la karamɔgɔ ta o la ko ye parce que ni diabète y'i la i tɛ se ka sun don oui ni la diabète sera yɔrɔ dɔrɔn i tɛ se sun don na fo ni k'a mude suma i b'a dɔn ko diabète f'a ye se hakɛ dɔ hali gastrique estomac ni k'i fasa kuma so fɔlɔ dɔ b'a fɔ k'ala diabète bira yɛlɛ mais diabète y'i la i tɛ se sun don na fo y'a dɔn jima fala madira sabu ni mala madira an bena doni fɔ o kan mais n b'a fɛ ka parce que an bara fama ko y'a ni ɲɛfɔ la n la ɲininkali bɛ seya n b'a fɛ ka doni ɲɛfɔ sibolu kan bi ele ma bangali ma badenu ma minnu y'a lamɛnna n b'a fɛ ka ɲininkali dolu jɛbi n la ɲininkali bɛ seya sibolu kan n b'a fɛ ka doni fasala o kan bi alors ni adamaden sunɔra ye ko mɛn yela sunɔrɔ olu tɛ ko sibo kan iri do ye a dira gbɛɛ ɲɛna ça fait ba sibo i ba kunu i sunɔmantɔ i sibora ko mɛn na i di sara arafɔla dɔ fana ye i di sibo i di ko siyama ye i tɛ foyi ɲayarɔ dɔ fana ye i di sibo i di ko doli ye i di ɲina dɔ la dɔ di to i kɔnɔ donc subo ɲa ka siya alu de ko ɲalɔn parce que ala la lɔni ni ala la dila mɔgɔ ma n'o tɛ sibo kan ɲɛfɔ ile mɛ yɛrɛ sibo la i m'a kɔrɔ lɔn i ko le la donc i ko ko maɲininkali dolu tun bɔra si la sibo kan bolo ma an kɔni an ye yɔrɔ min ni bangali sibora le ko sinkaro ko sun bi daminɛ bi kɔnɔ a ma sɔn a fɔ la ala m'an kandara ala m'an kandara n ka wale fɔ n ko a fɔ ko kumabon ko kɔrɔ le ko kana fɛn fɔ mɛ ni mɔlu nafa n'o tɛ bɛɛ kuma la i b'a dɔn i b'a gisila ka sɛ bɛɛ kuma le sen kɔnɔ bɛɛ kusan kuma la i yɛrɛ do kuma la kelen na voilà mais an ɲɛwɔ kumabon na ka fɛn fɔ mɛ ni mɔlu nafa kumabon yɛrɛ fana a bɛɛ kana kɛ tulonkɛ de ko baaralalu ye na kana kuma ele mun kɛla ele ka mun lɔn ONG li bolo ba lɔnniya dɔ le la ba min ne se ka fa bara munafan nansarakan dɔ ba gɛrɛsɛkan ni maninkakan sosokan y'i ta o fɔ a ye mɔlu munafan a kana kɛ bɛɛ kana to tolon ma ala m'an kandara Sumayila karamɔgɔ Lansina Kuyate la baarada an k'an wuli ka mɛn karamɔgɔ ye basi bɔle traditionnel parce que n wulila ka zere kule ko karan kankan k'an kɔse ka na ne ye dandalilali de n k'o karan de mais n ye sibo min fasarila ne m'o karan ne ye n ko karamɔgɔ le di bon ne ye sibo min fasarila n ko sɛbɛnma dun ma arabu sɛbɛnma dun ma faransi sɛbɛnma dun ma ala di mali le wane min fana ye kuma la ni radio ni télé la karamɔgɔ a kuma la kusan kuma la ne yɛrɛ tun tɛ kuma la et puis d'ailleurs n tun tɛ kuma la fana kan mais n ye kuma mɔlu fɛ k'a fɔ f'a ye kuma mun to alo a ma ɲininka alo a kɔ de f'a ye dɔ fɔ han kana sa radio la lɔnniya le ko kɛ wɔrɔ fanka ye yala la ala danfin bɛɛ ma ala b'a dɔn min d'i ma dɔn o fanka ka bon ile yɛrɛ ma diyagoya yɛrɛ b'a la wɔrɔ an y'o bolo le kan an tɛ s'a ma kunna wallahi kuma waati le tɛ an bɛna sibo doni fasari ni ɲininkali min fana kɛra i bolo karamɔgɔ doni parce que la ɲininkali bɛ se yan a b'a ɲɛna la ka na kuma fɛn caman kan dɔ fɔ diina mais sibo mara fana dɔ fɔla a kan i ye kuma min fɔ kan o de yala kuma o kɔrɔ n bɛn'o ɲɛfɔ i ye sibo bon wolonfila le de diɲɛ sibo waa yirika min ye kɛla faragɛ ni farafin faama ni fantan a bɛɛ bɔla bon wolonfila le kɔnɔ bon fila o lɔnba hali livre mɛ y'a rɔ tela o k'a fɔ ka dɔn dɛ n'ala ko di ne ma ma kuma tɔ le Sumayila sibo bon dɔ ye o ye siborɔ fin de ye i na o de kɔfɛla o de ko la sibo kɛ sibo siyama i b'aw de sa ɲɛfɔ Sumayila tɛ se ka ɲɛfɔ sibo mana ye siyama n'a kɔnɔ sibo bon de siborɔ fin de o rɔ kɔsumari ko mɛ fɔla
u ya taro sibo mana siama no kono sibo be fana de sibo regala de ora sibo bondo e dagina setana la sibo mana ko siama na ro ede dulu ere malu ya nya fola ere na yele mai male mamul do kana mana siama kela are kunta ya ko siama kila katare sibo mana le kasia parce ale a fait tirle mi a fait kila fi ora ale di man islam en ka hayre fi la mana ko le la kala dagina sana sibo